Kakuma damadaw fo, je ne veux pas être aussi long en Bamana, mais au cas don, pour que Malien kafam. Meeting kuma fora domina. Do wulila, kakuma rezuka, au bena ninfo, bena mundefo. Meeting convoquera kumina, mbafo be kafam. Meeting yani ka damna yeta shi black ka duauke ugo minu jogina kele kono minu sara M5 kele kono ani inondation min be sena sisa anga du bawla Ségou Bamako Bla Gao ainsi de suite si j'oublie ote basi ote ka foko nyi nako alaka hina minu sara alaka hinula minin tora fana ala ku deme an fana kan tegi ñoo an gu deme nko ambe meeting ke amba ñini ala fe akanga président Saba AS président le président du Burkina Faso le capitaine Ibrahim Traoré le président de la transition malienne le colonel Assimi Goïta valeureux président en exercice de l'AES que ses amis ont porté aussi les fonds baptismaux le 6 juillet et le président de la transition nigérienne, le général de brigade Abdraman Tchani. Nko, amba nyinufu ukadwa uke, ambe meeting amba do kube yoro yoro do beta yibula ukadwa kambe ukadwa wini, amfana be do ukuye ukarisi. Ndla kafo kwanga soldasu nebe to kafo ko mone bodo do nyana ko we minimbe kuma fota dron ne ma fotande ni ya yambe salin kono hali bi ne bakala do be kala do be kasa ubeka mone de bo ana anga jamana kuntununa anga horaya boshana an kunte jamana an ku kira join uyenga horaya na dambe sigama angu fo angu ponya fo jien kawli engar me bonya ntala ka fo ko 18 août yelema keraya amba do ko Mali kono mago dama be sisa do ere ko kule transition triouye do ere ko kube transition la be ka ko beke mo ka nyina ko min kera fanga yelema kera yoro mi yere utafa akafo ay meeting ke kam go hakili jigi le 18 août 2020 Mali l'armée ka représentant on n'a peuple qu'à quel dafa pour sauver le peuple ante son machima ako date bla dans les poubelles ante son ayo kele parce que ay koloshilike jamana wéré lawa fa yele ma do meno ba fêter mais en fait de Berezuka, on va faire comme si c'est un jour banal. On va célébrer ça tous les ans. Dobena foko premier ministre Clivande a donné ta borata nete Clivande. Ne ka réunion folo ne a ken classe politique. Unku mambena janma yelama ka réforme ke. Doko nema ko auka bare ka élection organisée ka taka bomo kuna. Fanga kura min bena o de bena réforme ke e kabino kera ante se ka ben do nana na fo ko ne Clivande je suis clivant ou be zomne abe wari chouin min kanga to avion et hélicoptère la babla du fala peut-être la uni nyogonche mogo besa dugu kono ka fanga bina sisa ou bena fo ko akabe ne ko ambe do dakelen fe ay mali gel mais ante bo dakelen fe de ante boda kelen fe de ani zombe na do boda kelen fe ante son asabana jamfantigo minu me malici minu ye malion faga ou ka faga li lama kera le bateau de Tombouctou terroriste mogo bi woro nyogon sara odon akuma fo CEDEAO akuma fo Nations Unies la mais do sorala ka fokale de yake
Mali gouvernement est terrorisé. Faut amener qu'à juger à kana yafa ni jamana de Malien de bobuli ça. Ah, anga franyonka, vraiment, on va chercher la paix. Mais aïe sens bisaba kambe komini. Dieu ne a faut quand anta fait. Mais il y a faut qu'il n'y pas fait état du. Faut faire un sora là. Ça c'est l'armée. Faut crier fanakas cri asirafe. Oui, justice. Un état c'est la force et le droit. Les Maliens de bobuli ça. Avec une conférence là, avec une réseau là, avec une réunion là, avec pam la réconciliation, il faut s'entendre. Nko Bekame, M5 c'est Somali. Terrorisme ni Malien faga. Moti kaw, Gao kaw, Tumbudu kaw, Kidal kaw, Tessalit kaw, Menaka kaw. Ante son tuguni joyama. Kurtu min kumbeke Bamako. Politique mogo ni rebelle nyamgo damache kamogo ke joye koronfe ante soma tuguni nabe mogo mi hakila kabla kabinibi note nama bla M5 bo bulia kama na wulia kama babla nko ko réunion organisera mun amana mogo doyade ana na mogo hakiliti an wulila pour que kala kana sabati Bibe ba faut que l'armée monte en puissance. Allez, militaire M5 fait, militaire changement pour que casser l'armée, on peut commencer fort. Ah, l'armée monte en puissance après on a ni galon kafraka. Quand ni beta sali, bismillah rahman rahim de fou, pour qu'il casse li kadafa. L'armée monte en puissance. À samedi machifio. La deuxième chose, la lutte contre la corruption et la délinquance financière. Journaliste kumbetoka tunu wadi kumbetoka chouin foi kuntekala sharia bekata ko dablabi ani réforme anga jama yelama CEDEAO min flé ne mimbe kumala 2018 CEDEAO délégation Bardo Blakana Nigeria ministre des affaires étrangères de compagnie Moer ako Mali gouvernement kana élection chi organisé na ma réforme ki réforme ke fo fanga mbina. Donc, Malien, il faut réforme kake. Réforme bibi Sénabi. Doya faka discours la constitution kuraso. Avec te mesam waka. Président minumba fukuba transition élément dron. Allez rebelle élément. Constitution qu'on bétar non. Asimi gotanana. L'Arménie M5 ani peuple malien ou faire la nyonka ou constitution élément. Sharia beka élément. Le programme national d'éducation aux valeurs au beka kebi. Les états généraux de l'école, des Maliens établis à l'extérieur, de la justice, ou bébé Sénat, ambika jamana réforme. À Sabana, Maliens qui accord mimbe Sénat Alger, qui application anga ke ni hakimai, Malika na farafara, fangam flaka na sora Malila, Maliens mekatuka dinela. Ode kama anko application intelligente. D'autres ko intelligent yi muy ayu bunte ka bo kida domino ya famu donc butara nyon soro e tinzawaten ka jado siri anga soldat sui moko do sora bamako minu be pampa Mali soldat su masa shokeli ya foko soldat su sara ni manye ni galonti geladi ni min sara iba fo sara men ko Mugo kele mugo fla mugo sababesa. Même Mali soldat sou. Nin kele il va gagner parce que le peuple malien droit de nous. Ubeka frifri ya donier baga bata ube michinia kantige. Abe mouvement minke asato akagride uboko de que senzawaten. Parce que non bana c'est fini. Uni bebo. Donc, anganga l'armée soutenue, ni min sara masafu. Et moi, je sais que à l'hôpital là, il faut être là. Mais ni sarika jamana kelela, il doit être tout jamais. En tout cas, ne peut pas là, il t'améliore. Anga soldat sous be minun tununa. Dondo be se malila. Comme jamana baudela, bella. Ou deum, ou moke, ou bena jo.
k'a fɔ fa ba mɔkɛw de y'a kɛ Mali bɛ lahalaya min na bi on va le faire. Notre armée va le faire, notre gouvernement va le faire. Anani durunan ko watili na an wulila ko fo malion kabbe barakalaw kunte ñogon fu kunta famu syndicat nani de kumbe malla mais ala barkala bi gouvernement nu frañon ka ben sebe ka frañon ka anganga jamana sumaya pour que l'armée que c'est ka kele oui syndicat fu ola CSTM CDTM UNTM CSTM il veut dire que la première, deuxième, ça c'est pas un problème. Mais les syndicats ne pas don qu'on a fini de wulila, jamfantigi de wulila kata kutu ke duguma pour que syndicat que tout, il y a un thème comme kulutala. Kabala wuli jamana ko, il y a un thème nyamgo yiba. Nous kun sona quel est boudmalla. Donc encore goufola. Kafoué fait au fait ni Mali be se ka di gouvernement badi ni gouvernement mindi se ka tisa ko parce que ta fait galontige na ye minki am se ka ke nan se ka minki am se ka ke ko meeting d'abora nunde kama et résultat min sora au domaine la machite se ka fo kama ke maintenant gelea do bakon o ye dien yere hali hadamade ibe wuli yani kake ma badi ibe bi ibe wuli ibe bana ibe bi ibe wuli fui kake tchè ou bien musoy c'est la même chose que la transition do be wuli parce que fin do manye yoro dola abi green ko de taka ke fembaye kamago lasira oui Mali jugui oui idée to mogo minuna oui mogo minum be barake koron fe mogo sinon normalement un débat démocratique dans un pays c'est tout à fait normal. C'est pourquoi politique mogo minum be wuli ko mogo yu kuma fo be wuli kata fo justice là ko c'est comme les gens qui t'y amènent au 4e étage, yu bla 4e étage là. Yu kuma ko kajigi. Ma ascenseur ta, ma escalier ta. Ou be wuli ka di bu senkariou. Mais il y a des politiciens qui sont comme ça. Ni mogo yu critiquer drone bu wuli kata justice là. Et ni politique mo itika argument de beau. Aucun débat politique que ni galando jamana bom se kar mais be wuli ka bulboli kata justifier no kera débat que mal la tuguni ou bien journalistes les journalistes n'ont qu'à écrire ce qu'ils veulent nous be galontige abe don ou bien journalistes minte so fana ka sebe ou bien yere kafo mais ka tumine ku e kata plainte ku ka e politique mo koy j'ai dit ne koni tant que hakili ma yelama ka ke février mbe ala nyina kana yelama ka fo kon politique mogo do yen critiquer ne taram do juge feola ou bien journaliste do fin semaine kan tara o te ke koni ni be nyem go la mogo bi critiquer o ni ta fe mogo ki critiquer ka ti ka forola ti ka barake machite sema e ba fo ki bena nyem go la mogo ti critiquer o ta o krami. Bon, il y a des politiques au Mali qui sont dans ça. Ou bien Dobé Wouli, Kouloubé Pond là, Kouloubé Foraji de là. Ça, c'est la corruption. C'est le début de la corruption. Un parti politique, Akabara et Teka Foraji Kede. Est-ce que Donald Trump, ni Amérique, ni Russie président, Kokoubé Foraji ou le Pond là. Idée ou Hakilina, Ebe Djamana Barakogum, ne beau de faux. Mais ni commencer à pondre la fin de que parti politique nyambo corruption d'amener parce que beaucoup pour que mogo ka voter nous ma voter ba faut que fitrwale de on doit même interdire ça ndila ka fo betlanina ayo gija fin dama be mashikana to akubla akwa do ko fanga comme ni afu ala de badi mogo mawo do mogo min bla nyamgo yala aya bonya nala yake kati ke nyemgo domina ala rebe sabo nyina ka balawo abe sanani boni moko kuya fo ko ne bena ke premier ou bien asimi ko ta bena ke président moi j'étais son mais ne ba mettre ça réseau la dobe wuli pamba asimi na ka prendre ses responsabilités ne ko
ñena prémisse ni utara péché caniveau kono ngo hasimini aka premier ministre ala de yake u kera président ni prémisse ala ye sababu ke l'armée jenaka M5 ben jenaka no yelema domina be yelema do mashikana pam kam blanyo wona ante blanyo wona chini ante blanyo wona fla en tout cas ni blanyo wona na ate bonefe aw yere bado M5 kono kader ni buba fle ni afo korele ni ulti ben few fo kader bo wuli ko président ma so ma etama ko petit frère na an kumana ako bo mbena laje ni cendo be ngalondo buba fleni ale kuntafika ne ka kuma mewo fo dondo la antara ibe café ne M5 ka motion kala an bora dron buba entege mina ko ndoke bi koni soni anga triya damina wati dila donc ne tem blala mogona parce que e masonema ni e masone be ici qui convaincu ni mbo nyemogo yala iko fuika so ima dongodo mogo minimba ke ni chogola abe son fin bema ni jamfantigi de modo ke ta ko trop poli pour être honnête na obenyo fa be tiende fonyo woy la société fana c'est pas une caserne kono discussion té chef yi min fo de dans la société politique c'est comme un jardin pour qu'il y ait faux couleur kacha au début jardin dia la société politique est comme ça yo kuma baw de faux ka fawye awni chani baraji ambe ko beke angana aw jamfantigi fana ala ku malo ala kana sira duma fana do ere kafo ko ne kafo ko ala ku malo bay ala te sira duma o goni bubo ala te sira di machima transition betanye abe gagner fana parce que djembe kan laje je vous remercie beaucoup anu jani baraji